Balima Agnokma, très urgent. Balima billet, mardi 9 décembre 2025. Agne information sur 100, il paraît que Kouye Kemi Sebaka, Bénin, fana nationalité minala. Agne information sur Franci Forontoro, iba foko subagaba, Franci Boraki, Joala, ko Jongo ala, Kale debe, ko ka Nigeria deme, ko ka taga, Bénin sera sous fra. Parce que le Bénin président a demandé. C'est-à-dire que le président a jamana wɛrɛ bila kana yɛrɛ ka duguladenw faga quoi. Ni kabako ye dɛ. An ye information sabanan min sɔrɔ ko CEDEAO kɛlen bɛ ka état urgence de créer. Ko coup d'état bɛ ka caya kojugu ko CEDEAO man k'i sigi bilen. Ko CEDEAO ka wulikajɔ kɛ. Munna ma wulikajɔ kɛ yɔrɔ in ta la tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Guinée Bissau ta la. Ni Faransi ka intérêt menacé la dɔrɔn u bɛ wulikajɔ kɛ u bɛ panga puruti u bɛ pangi puruti. C'est la plus grande honte. Donc, vraiment, on a une information de ce amena détail rapidement. Il y a un gâteau fait à Bessabane Fleni. Voilà. Flash Burkina Mogoda Blade. Que le panafricain et activiste Kemi Seba aurait été déchu de sa nationalité par les autorités béninoises. Pour l'instant, tout porte à croire que cette décision serait motivée par sa récente sortie en soutien au coup d'État échoué le 7 décembre dernier. Nous allons vous revenir avec plus de détails. Ah, Agname Burkina Flashy Mogoyabla. En même temps, il y a des pages au Fonakam. Donc, il y a plusieurs pages qui ont posté ça. Mais on est en train de voir la véracité d'abord. Est-ce que tient ou est-ce que c'est vrai ou bien c'est pas vrai? Mais le temps va nous dire la vérité. Donc, on a une information de Soro. On a une information de Soro que la France dit avoir apporté appui en termes de surveillance et de logistique face aux pushistes. Franci Bora Kaira, ka ale yere aka avion wuli, ko ka kureta kela yoro ira, wala sa obise ka fakachuwa mina. C'est-à-dire que Franci de dadon kele, Franci de kureta kela o kele. Ama le lieutenant-colonel Pascal Tigri a Bora koko Franci ki se moi là. Franci de fin kera lu ye misiri munu goshili mu ke Franci de Bora ki jola. Franci jola de. Odo ko sonne ko net odo ko sonne ko ngo Benin ko ina ngo Franci de ba ko fe. Franci yere Bora ki jola kali da ke. Voilà. Donc anyo information soro. Et ay information ça va mi soro odo de balbay. Non seulement Franci jola, ay kuma na mais c'est très important. Hein. Non seulement Franci jola ko jongo ala ko ale de manunga coup d'état chien. O ma Franci bode parce que ambe oro mina ko bi la situation est toujours confuse. Bénin présente ka karaka boka tiki yala Bénin dugu on a la libi. Donc problème est mouillé mena secret bado de fanyana. Patrice Talon de wulila ka Bénin surasu wule ku kana le deme. Bénin surasi beiba. Surasi do fana ye ala mine ku bolo fla courage di. Ibara aramaden do be olu ye mieto di. Fien mena chiga ta oro mulbe taidi. Bénin surasi bema fara ɲɔgɔn kan dɛ. Surasi dɔw y'i sigi ka to k'olu bi sigi ka filɛli kɛ di. Donc Bénin surasiw bɛ k'u wele k'u kana coup d'état-kɛlaw y'u wele k'u kana far'u kan suruku sogo saba gɛn kelen bɛ taa k'i da dɛ. Bénin surasi dɔw y'i bolo fila courage di. U ma taa fara Bénin président kan u ma taa fara coup d'état-kɛla kan. U tun bɛ ka balancement lajɛ ni yɔrɔ min ka di dɔrɔn ni libérali bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ boli ka taa yen. Bénin président de wulila ko k'a ka surasi dɔw wele k'u ka taga mɔgɔ ninnu kɛlɛ. A ɲa b'a la o tɛ ka kɛ dɔrɔn a ye CEDEAO wuli. Kuma yɛrɛ réalité de fɔlen filɛ ɲɛna. C'est-à-dire que coup d'état kɛra de ka ban. Mais surasi nin ka erreur kɛra min ye u kun kan ka président ɲɛnama de minɛ. U ma kɛ général Tiani ni général Tiani kun ma Bazoum minɛ dɔrɔn coup d'état kun tɛ kɛ. U kun bɛ intervention militaire kɛ jagoya. Donc comme Bazoum b'u bolo u kun tɛ se ka kɛ. Sinon u kun sɛbɛ bɛ Niger ta ma dɛ. Donc Bénin endroit stratégique de ye Franci bolo. Donc Franci o de Nigeria bila ko ka taa Beninkaw faga. Ay ni ye mɔnɛ ye dɛ. A bɛ fɔ ne ma ko tubabu jɔndenya. Bola Tinubu bola ka taga a ka Sénat mɔgɔw voir. An ye information sɔrɔ dɛ ko Nigeria assemblée mɔgɔw Sénat mɔgɔw k'olu ye autorisation di ko ka taa ni Nigeria sɔrɔsiw ye Benin. Ɔ ni coup d'état déjouera mun na CEDEAO sɔrɔsiw bɛ taa yen. Coup d'état ma ban hali bi dɛ. Bénin surasiw murutilen bɛ. Bénin surasiw yɛrɛ de tɛ Patrice Talon fɛ. Mais surasi dɔw de bɛ Bénin
tiens na olu fana ne m'olu faamuya quoi olu ye miyɛtɔw di olu de tora balancement na donc olu kun bɛ fɛ k'a dɔn yɔrɔ jumɛn bɛ gagner ni coup d'état bɛ kɛ aw bɛɛ de bɛ don a la n'i y'a ye Niger ta réussir parce que tous les militaires nigériens bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ si mi fara hali mɔgɔ kelen ma fara ka b'u la je salue vraiment les soldats du Niger ils sont restés soudés donc Bola Tinubu bolila sisan u bɛ ka troupe de ɲini sisan u bɛ se ka taa Benin cogoya min na sinon situation bɛ ka taa k'u bolo da hali bi n bɛ ka kuma fɔ yɔrɔ min na Patrice Talon fanga t'a bolo dɛ ko in ma ban fɔlɔ dɛ bon u ye bɔra tuguni u ye nkalonba dɔ tigɛ ko Nigeria ko ale ka avion min wulila k'ale ka avion min wulila ko kun bɛ ka taa Portugal di dɔw yɛrɛ a destruction kɛ ok dɔw y'a destruction kɛ a y'a to n ka yɛlɛ ko kuma ko la quoi voilà ko sur le territoire béninois l'avion avait un problème donc le Burkina Faso était l'endroit le plus proche pour un atterrissage forcé. Ce qui a fait, l'avion n'a donc pas été intercepté. Observez ce que je dis. Ou taradi, avion taradi, avion oula, avion kume fekataka bara kolomina ou rebodon. Air Force 130 didou. Américain avion glané didou. Sur ces avions de fana donde. Donc, et moi je me sur sous de borakono. Donc, ou kumbe bara jugumna ou moucho la de. Nigeria be ka communiquer min bla. Ko avion kun tara ku bɛ taa Portugal de cɛ u kun tɛ ka taa Portugal ko u ka Portugal ye Benin de u kun bɛ fɛ ka taa Benin de voilà o de kun y'u ka plan ye quoi awa AES k'i kɔlɔsi ni AES mi kɔlɔsi dɔrɔn u bɛ ni i m'a ye France ni y'a ye u panna Burkina kunna pourquoi olu mi sara Burkina la pourquoi i bɛ mɔgɔ ka espace aérien violé mi sara a tigi la donc ça c'est faux o ye ngalon kuma di bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la yɛlɛ ko dɔ de fana kɛra ne bɛ fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ de lamɛn quoi ko par la voix du président de sa commission, le Gambien Oumar Touré, la CEDEAO déclare l'état d'urgence en Afrique de l'Ouest. Suite aux événements du Bénin, l'organisation pourrait utiliser la force contre tous les putschistes en place dans l'espace. Or, ko Oumar Touré, bela jelen bodon, ale Gambien dit, o de borasi san, ko tien ere la, ko ni tien, voilà, ni de commission CEDEAO commission président yi ale de bɔra ka communiquer bla ko coup d'état bɛ ka caya Afrique bi coup d'état dɔ ye France fana ka coup d'état de ye ma sisan yɛrɛ coup d'état fɔ coup d'état fɛn fɛn kɛra Afrique ko France de b'a kɛ donc u ka kasi tɛ dɔwɛrɛ dɛ France de bɛ k'u pousser u ka bagabaga kɛ France ka pion bɛ yɔrɔ dɔ coup d'état kana kɛ ye hali sini coup d'état bɛ kɛ tant que injustice bɛ ka kɛ coup d'état bɛ kɛ ça c'est clair hali ye sɔrɔsi de n'i ye fanga la si tɛ injuste sɔrɔsi wɛrɛ bɛ coup d'état k'i la. Moi, je suis contre les coups d'état. Mais coup d'état avec un injustice, n'a que là, on me tegere faux coup d'état, la pion, on me tegere faux coup. Donc, moi, je crois que Kémy, c'est ma nationalité, mais on a comment, mais on t'a donné tien, voilà. On sait qu'à devoir faire farouka. On a eu comment qu'elle met. Bon, n'est-ce que nous conseillons que les Africains, ma wolo dougou, que ça soit de l'AES ou du côté de la CEDEAO, aga jamanono 2, aga jamanono 2. Est-ce que tu vois? Parce que droit eni jamana wala de Normandie ebo ga nationalité minala. Ni étranger do ne ba famia de. Ni mogo do bora par exemple sam non. Ni mogo do bora Ghana kana Mali nationalité ta. Peut-être abise ko halo yere fana c'est pas joli quoi. Mais ay mali malien do ko wula ay service Daniel ta minala do ta non nete ndado wala. Parce qu'à fin nous tu sais c'est pas joli quoi. Nat qui est comme que iba ni kanga pénaliser mon kala ibo kala mais ga wolo dugula kamo dugula mogo do kana keto dugula mogo yi kete so dugula kete si ne saratigi mogo rebet la ka dago be ne gena ka bobe ne etini sike fangala donc nous e mamana ko de quoi mogo shike na ta doni jenna na ga jamano de mu ye munke alla be manda dare da ka udaka mais aka na fo kabuga nationalité munula ni étranger do peut-être mais ga wolo dugula ka mo mugula mogo do de be na keto dugula mogo yi ga wolo kati ga mo kati président do kana kai kete do kati bli ko kati papier te de mabli anyo mama na ko flatter quoi be ni a farafina de ka chaya de voilà et puis va ke farafun de la il m'a français a ke Kémy Sebala tu vois donc c'est des choses comme ça avec un farafun de la donc à fois na ni mama na ko di donc ni de kundo malien munu be français
Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci nɔgɔla a bɛ Sendwave application télécharger. Sendwave application n'a y'a télécharger ka téléphone kɔnɔ a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo dɔ ye urgent di a photo yɛrɛ filɛ nin ye. Voilà, Sendwave application photo filɛ nin ye a b'a télécharger ka téléphone kɔnɔ n'a y'a télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo dɔ urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ min bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place. Wari cigo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara, wari cigo filanan sabanan bada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛn ciao ciao.